Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. I b'a ye k'a fɔ ko bi an ka plateau sanfɛ sifinaka fila bɛ an bolo yan nɔ sɔni an bɛna kuma d'u ma k'u yɛrɛ fɔ an ye u ye jɔn ye. An tɛ kɛnɛ wɛrɛ kan o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɔgɔndan dɔ kɛra min na bɛnna instant T an ka gɛrɛn sigi an ka thé min an ka baro kɛ ka an ka cɛsiri an ka dugu kungo la. I b'a ye k'a fɔ ko olu kɛra maa sabanan ye u ka jɛkulu kɛra maa sabanan ye o ɲɔgɔndan in na min taara wolo sefa wari $350,000 u y'o sɔrɔ récompense ye. An bɛna daminɛ an bolo fɛ balimakɛ i bɛ se ka i kofɔ an filɛbagaw ye. Ani sɔgɔma ne tɔgɔ ye Lasina Ture Gɛrɛn les Lumineux ne y'o gɛrɛn chef ye. Ok o b'o kɔfɛ an balimamuso fana bɛ yan nɔ. Ne tɔgɔ Aïssata Dambélé ne ye Gɛrɛn les Lumineux membre dɔ ye. O b'a jira ko aw ka gɛrɛn tɔgɔ ko les Lumineux o ye yelen ye. Lasina an bɛ se k'a dɔn instant T mun de don. Instant T ale ye émission ye émission min ni a nalen don denmisɛnninw kama minnu bɛ sigi gɛrɛnw na quartier kɔnɔ ka thé min ka kɛ gulɔmin ni manamanakanfɔw ye. A nakun ye yaasa k'olu bɔ o gulɔminw n'o baarakolonnkɛw la u k'u bolo don baara la baara min n'a nafa bɛ se u ka sigida ma a bɛ se quartier ma a nafa bɛ tila ka se olu yɛrɛ ma. A y'a lakodɔn cogo di? An y'a lakodɔn a siɲɛ fɔlɔ édition n'a bɛ fɔ o ma ko édition fɔlɔ an kɔrɔkɛ minnu bɛ quartier kɔnɔ olu de ye o édition fɔlɔ in kɛ Ala y'a kɛ olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o la olu nana ka na Garantibugu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ɲɛgɛn minnu tun bɛ yen ɲɛgɛn fila kelen yɛrɛ bɛ o ye ta kun man ɲi muso minnu bɛ yen ni dɔ donna fo dɔ ka dɔ kɔnɔ banabagatɔ don a ma nɔgɔn donc olu ka projet tun ye ka se ka o ɲɛgɛn k'a lacaya ale ni k'a moderniser tel que an balakaw bɛ se k'a utiliser nɔgɔya la cogo min na. Donc ne y'a faamu olu taara ni projet min ye u ma taa n'a ye k'a fɔ ko a ka financer u ka fɛn dilan u yɛrɛ kama nka u taara ni projet de dɛmɛ ka se ka sɔrɔ walasa ka maa wɛrɛw dɛmɛ quoi. Kosɛbɛ instant T yɛrɛ a kunba y'o de ye ka fɛn kɛ fɛn min nafa bɛ se sigida ma e kelen tɛ dɛ sigida quartier commune. Voilà o faamuna o tɛmɛnen kɔfɛ an balimamuso fana bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ an bɛ se k'a dɔn aw taara ni projet fasuguya jumɛn ye instant T concours in na wa? An taara ni projet min ye o ye salle d'informatique n'o ye ordinateur labaara ye ani bibliothèque livre lakodɔnni an tun bɛ fɛ k'o jɔ ka équiper k'a di an dɔgɔninw ma pour que o fana ka chance sɔrɔ min ni an ta tɛ kelen parce que an ye a parcours kɛ an ma se ka chance sɔrɔ ka sɔrɔ an fana fɛ ka ko ma yelen k'o bila o sira fɛ. Aw bɛ fɛ o bibliothèque ou bien o salle informatique a ka jɔ a dama na walima a ka jɔ kalanso dɔ kɔnɔna la wa? A bɛna kɛ an ka quartier école-soba de kɔnɔna la. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna tila ka segin ka na Lasina ma tuguni. Lasina an bɛ se k'a fɔ ko nin projet a y'a labɛn cogo di an bɛ se ka aw ka gundo dɔn wa? Ni an ye projet in labɛn d'abord a fɔlɔ komi an balimamuso y'a fɔ ye cogo min na anw yɛrɛ ye kalan kɛ Garantibugu école-soba la ka DEF sɔrɔ ka taa bakiw kɛ ka se université la an selen université la anw yɛrɛ ye gɛlɛya caman sɔrɔ ordinateur digitigi cogo la sabula minnu bɛ ka informatique kɛ a bɛ ordinateur digi hali a minɛcogo dɔw tun tɛ se o la o français ɲuman fɔ o tɛ sabati ni ma livre caman kalan o tun ye problème ye anw na donc an sigila ka miiri an bɛ se ka mun de kɛ yaasa an dɔgɔnin minnu bɛ dugu ma an ye problème minnu sɔrɔ an ka kalan kɔnɔna na olu kana se ka o kalan ɲɔgɔn sɔrɔ donc an wulila ka se dugu maakɔrɔw ma n'o ye dugutigilakaw ye ale ni an falakaw minnu bɛ yen n'olu taara kalanyɔrɔ la an y'olu ɲininka olu ye hakilina minnu di u y'an bilasira cogo minnu na an y'o idée de fara ɲɔgɔn kan ka na salle d'informatique ko ka n'o sigi sen kan Garantibugu école-soba kɔnɔ en même temps ka bibliothèque tugu a la yaasa livre kalanyɔrɔ fana bɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ mani bɔ olu ma wari caman bɔ. An bɛ se k'a fɔ ko aw mɔgɔ minnu fara ɲɔgɔn kan ka taa nin concours in na aw ye maaw de minnu ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ waati kelenw na ani aw bɛ sigi gɛrɛn kelen na an bɛ don min na i ko bi ka thé min ɲɔgɔn fɛ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ wa? Awɔ sabula maa minnu bɛ gɛrɛn in na fɛn fɛn taara concours la a tila bɛɛ n'i y'a maa ta 10 i b'a sɔrɔ 6 an n'olu ye kalan kɛ hali n'a ma daminɛ ɲɔgɔn fɛ kalan kuncɛyɔrɔ nana bɛn ɲɔgɔn ma donc an bɛɛ bɛ sigida kelen na fana an bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔrɔlen ni kalan sira fana tɛ donc an bɛna sigi ka thé wuli. Donc an bɛ se k'a fɔ o thé wuli senfɛ a bɛ to ka sigida gɛlɛya dɔw kuma fɔ a kɔnɔna i n'a fɔ salle informatique ko ni bibliothèque ko wa? Kosɛbɛ an bɛ sigida ko caman fɔ a kɔnɔna na sabula hali k'a kɔ nin ye an ye concept dɔ sigila sen kan an mɔgɔ caman fana b'o la an bɛ cours kɛ quartier denmisɛnninw kunna 200 400 ka bɔ première la fo ka se 9e année la matière fɛn fɛn bɛ kɛ école la an b'o bɛɛ k'u kunna 200.
Ayiwa an balimamuso an bɛ se k'a dɔn nin miliyɔn 3 ni 500,000 a ye laɲini min kɛ ni n bɛ se ka dɔ fɔ a la wa walima jɔyɔrɔ ka bon walima jɔyɔrɔ bɛ cogo di a ko la. Ni miliyɔn 3 ni tila in a nafa ye projet la mais a tɛ se ka projet in kɛ ka ban parce que an ka budget yɛrɛ bɛ taa fo 10 millions et quelques na ni nin miliyɔn 3 in an bɛ fɛ ka daminɛ mais tagalen ɲɛfɛ an bɛ taa mɔgɔw fɛ yen nɔ minnu bɛ se ka dɛmɛ las'an ma k'an dɛmɛ ka se ka projet in tɔ. O 10 millions na yalima an bɛ se k'a fɔ ko yɔrɔ jɔyɔrɔ ko b'a la ka so jɔ k'a équiper walima équipement sanni wari dɔrɔn bibliothèque ni subahana mansin ordinateur olu dɔrɔn de 10 millions walima yɔrɔ jɔli ko b'a la wa. 10 millions bɛɛ de k'a jɔ k'a équiper hali k'a peinture ka sɛbɛnniw k'a kan bɛɛ ye 10 millions. Mais an b'a ye k'a fɔ ko e ye musolakaw ye est ce que an bɛ se k'a fɔ ko aw hakili bɛ denw fuso na n'aw ka projet kɛra denw ɲɛfɛ ye ka se ka livre bila a kɔnɔna la minnu bɛ se ka tali kɛ kosɛbɛ musoya jɔyɔrɔ an ka tabiyaw la yalima aw hakili b'o fɛn la an bɛ don min na i ko bi wa. Awɔ an hakili b'o la an yɛrɛ sera institut français la an y'a kuma ɲɛfɔ o la olu y'a ɲɛfɔ an ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka plateforme dɔ bɛ yen nɔ livre caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ romanw musow ka tagafɛnw fɛnɛ b'o la u bɛna plateforme ci anw ma k'an dege a manipuler cogo la an b'a yira denmisɛnninw na olu fana bɛ se k'a kalan ten. O ye virtuel yɛrɛ. Virtuel fana bɛ projet la. Virtuel fana bɛ projet la an b'o f'an ye dɛ Lasina. Virtuel donc o ye livre tɛna kɛ dɔrɔn a forme physiquement k'a fɔ k'a filɛ so dɔ kɔnɔna la k'i bɛ don ka taa ta k'a dayɛlɛ k'a kalan donc a bɛna fɔ hali a bɛna se ka application fɛnɛ sigi mɔgɔw kun minnu b'a to i bɛ se ka livre kalan ou bien ka site de fɛnɛ d'u ma wa. Awɔ livre bɛna kɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ taa minnu bɛ fɛ ka kalan bolo la ten tɔ olu bɛ taa virtuel fɛnɛ bɛna kɛ yen nɔ an bɛna wifi genre dɔ de kɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko box an b'o de sigi ka connecter ordinateur walima tablette la n'aw taara aw bɛ se ka aw connecter a la aw bɛ livre kalan. Mais aw ka nin projet in yalima a b'a ta de ka ta primaire la ka se 6e na primaire ni 9e wa walima a b'a ta ka taa bila yɔrɔ jumɛn na wɔrɔden fɔsɔn ninnu concerné don a ko kɔnɔna la. A bɛ daminɛ seconde cycle la 7e ka taa 9e na. 7e ka taa 9e na. O yɔrɔ la projet in dabɔla k'a daminɛ 7e année ka se 9e année de ma mais sabula an bɛɛ b'a dɔn ni denmisɛnninama kalan fanga b'i la o waati de la minnu bɛ primaire la fo ka se 6e année la an ma ɲinɛ olu kɔ dɛ. Programme an bɛ ka programme de kɛ ka club d'anglais fana club de lecture sigi ka science de formation sigi bibliothèque ni salle d'informatique in kɔnɔna na min b'a to olu minnu bɛ dugumala la olu fana bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a nafa la cogo min na n'o tɛ a dabɔkun ye principalement minnu bɛ 7e année la ka taa se 9e année ma a dabɔkun la a bɛna programme a bɛna don olu ka programme hali n'a kɛra siɲɛ 1 classe o classe bɛ yen olu ka se ka heure 2 ɲɔgɔn sɔrɔ salle d'informatique ni bibliothèque kɔnɔ. Maintenant tɔ ninnu ta o bɛna don a la au fur et à mesure sabula n'a jɔra anw yɛrɛ fana bɛna dɛmɛ kɛ k'an dɔgɔninw n'olu ka se ka former an yɛrɛ bɛna dɛmɛ mɛtiriw kan k'o baara kɛ. Mais an bɛ se ka a dɔn k'a fɔ aw ka nin démarche kɔnɔna la nin jɔnjɔn sɔrɔlen kɔfɛ nin miirina ni nin fɛɛrɛ ɲuman minnu bɛ aw bolo yalima aw sera ka se an ka kalanso ɲɛmɔgɔw ma walima aw ka sigida ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ merilakaw ka se ka suma minɛ cogo di u bɛ se ka aw bilasira ne ni dɛmɛ surtout que musaka min n'aw filɛ k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ye a ɲini nka aw ta tɛ sigida ta de don donc est ce que a y'o démarche fɛnɛ entreprendre wa. Awɔ an y'o démarche entreprendre sabula k'a kɔn yɛrɛ an ka taa concours la an sera école ɲɛmɔgɔw ma a directeur ni a comité de gestion minnu bɛ yen an n'olu sigira k'a kuma an ye hakilina yir'u la en même temps dugutigilaka minnu bɛ yen an sera dugutigilakaw fana ma an ni dugutigilakaw kumana komi olu ye autorité traditionnelle ye bon après ça an gagnen kɔfɛ an wulila ka se o mɔgɔ kelen ninnu ma ka taa se Garantibugu mairie ma fo ka taa se commune 5 mairie yɛrɛ ma ka taa bonya da kɔrɔ ka tila ka dɛmɛ ɲini a fɛ yaasa a bɛ se ka dɛmɛ an kan cogo min na an ka projet in ka se ka réaliser. Nimisiwasa jaabi sɔrɔla yen nɔ wa. Bon alhamdulillah komi processus min don a ka jan k'a fɔ k'i bɛ taa bi mago min na bi o ka sɔrɔ bi o kuma tɛ fo sigi olu fana ka sigi ka miiri kɛ ka hakilina kelen sɔrɔ kuma min kɔni fɔra an ye o y'an nimisi wasa an bɛ ka kɔnɔni kɛ jaabi min bɛna bɔ o kɔfɛ sabula n'olu fana sigira ka réunion kɛ ka bɛn min kan olu bɛ baara kɛ ni o de ye an seko ye nin de jama bɛnna o kan ko ka nin d'aw ma ou bien an seko ye nin matériel nin jama bɛnna o kan ko k'o d'aw ma donc kuma bɛ bɔ o kɔnɔna de la donc an bɛ k'o de kɔnɔ an b'o makɔnɔli la fɔlɔ. Donc sanga kurun kɔnɔna la ni e kan ka welekan dɔ lase instant T initiative tabagaw ma ani ka welekan dɔ lase population fana ma a bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Ne ka o welekan o bɛ kɛ mun ye ne bɛ a fɔ ne bɛ instant T baarakɛlaw
fo ka taa se a hakilina tabaga ma ne b'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn sabula anw kun bɛ dibi dɔ kɔnɔ an kun tɛ dibi fɛn min dɔn kosɛbɛ u nana kɛ yelen min ye anw ɲɛ yɛlɛ ka bila ko caman na ne b'a fɔ jeunes minnu bɛ kare kɔnɔ ka bɔ n dɔgɔw la ka taa se n kɔrɔ la fo ka na se n filanw minnu bɛ kare kɔnɔ hali bi u fana k'u cɛsiri sabula anw ma taa don nin na yaasa an ka fɛn kɛ an tɔgɔ dɔrɔn ka ye quartier kɔnɔ sabula an kɔrɔw ye fɛn dɔ kɛ o nafa sera sigida ma n'anw yɛrɛ ye dɔ kɛ o nafa sera sigida ma an dɔgɔninw fana ka dɔ kɛ o nafa ka se sigida ma dɔɔni dɔɔni an bɛna ye sigida yɛrɛ bɛna ɲɛ an bolo bɛɛ ye dɔɔni kɛ bamananw bɛ zana dɔ fɔ n'i b'i si so kɔnɔ ni funteni juguyara i bɛ wo bɔ kogo la fiɲɛ ka don mais n'i b'i terikɛ ka so kɔnɔ ni funteni juguyara i tɛ se ka wo bɔ o ka kogo la dɛ fo n'i taara si yiri kɔrɔ so kɔnɔna dun a bɛ ja a bɛ ɲɛ ni bɛɛ y'i jɔ da nin fa. O ɲana donc an bɛna o kuma kelen ɲininkali bɛna poser an balimamuso kun welewelekan min mana kɛ e bolo ka ɲɛsin initiative tabagaw ma fo ka taa se population fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ma parce que olu caman ma da u yɛrɛ la kosɛbɛ musow tɛ kuma kosɛbɛ initiative tali ka gɛlɛn musow ma kosɛbɛ u bolo k'a fɔ cɛw de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ u dalen don cɛ la ko ka tɛmɛ u yɛrɛ kan e ka welekan a bɛ se ka kɛ jumɛn ye. Ne ka welewelekan ye min ye ne bɛ fɔlɔ ka instant baarakɛlaw de fo fɔlɔ halisa u ka dɔ fara u ka baarakɛta kan u kana fɛn bɔ a la o initiative min ta ni initiative ɲɛnama don u b'a développer ka taa fɛ ne bɛ kuma min na se an ka sigida mɔgɔw ma u ka wuli u ka na kɛ i n'a fɔ an fana y'a kɛ cogo min u ka dɔ fara sigida baarali kan ne muso ɲɔgɔnw an kana sigi ka ko bɛɛ to cɛw bolo an yɛrɛ an bɛ se ka wuli ka dɔ kɛ ni yɛrɛ y'a ye fɛn dilanna sigi muso de b'a kɔrɔ an musow bɛ baara min kɛ cɛw yɛrɛ t'a bɛɛ kɛ an kana jigin dɔw kan. Ayiwa merci i n'a fɔ aw bɔra ka an balimaw lamɛn cogo min na nin waati in na minnu kɛra jɔnjɔn tayɔrɔ sabanan ye instant T ka nin concours in na aw lamɛn cogo min na an bɛ se ka min fɔ ka da kan o de ye k'a fɔ ko T ni a bɛ min Mali la kosɛbɛ T min n'a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw kafo ɲɔgɔn na T min hali n'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛnɛ nka T in de kunna fɛn caman bɛ fɔ yen nɔ a kɛra sɛbɛkan ye o a kɛra kulonkɛ kuma ye o a kɛra kanyɛlɛw ye o fɛn bɛɛ bɛ fɔ T in de kunna i b'a ye k'a fɔ ko nin initiative sababu la i b'a ye k'a fɔ ko jɔda yɛrɛ bɛna ye gɛrɛnw na min ni baro gansan dɔrɔn tɛ kelen ye o bɛ tali kɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko maaw bɛ se ka sigi ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan hakilina min bɛ tali kɛ u ka sigida ka ɲɛtaw la o hakilinaw n'u y'o fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka kɛ jɛrɛjɛkulu ye ka taa participer nin n'a ɲɔgɔnna initiative la n'u garisɛgɛ ye fara ci ka se ka dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se u ka sigida ka se ka dɛmɛ cogo di a bɛ se ka kalan sɔrɔ a bɛ se ka lakana sɔrɔ a bɛ se ka sanuya sɔrɔ a bɛ se ka hali baara yɛrɛ sɔrɔ k'a lase sigida jeunes ma en tout cas kɔni bɛ se ka kaɲɛ kɔni sɔrɔ k'a lase sigidaw ma kosɛbɛ an bɛ se ka min fɔ nin na kosɛbɛ o de ye nin initiative n'a ɲɔgɔnnaw projet citoyen don jamana ɲɛmɔgɔw kan ka minnu bilasira kosɛbɛ walasa ka denmisɛnninw sifinnakaw ka se ka u galabu la kɛnɛya kosɛbɛ u ka se ka miiri fɛɛrɛ la fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka du ma u ka sigida ma u ka jamana ma nin kun ye aw balimakɛ Elbasir Thiam ye ka an balimaw reçoit yan nɔ bi ka kuma u ka jɔnjɔn kan bi aw ni ce.